Ayi den selen no a ka bɔ a ka ja ni yɛrɛ y'a ye dɔrɔn I bɛ content o diyara n ye sa ayiwa buramuso naamu n bɛ se ka sira d'i ma I bɛ se ka taga I n'an ka wele jaabi o diyara ne yɛrɛ de I ni ce awɔ nse Ansu Farasila naamu Mami, kore ma dimine koro. Iwe ya fama de kwe. Ika chiu foranye. Wanyi ka bel 906 sorofana. Mais tant foshi de kunte mbolo ka segen ki wele. Parce que mburamso fare tumandala. Ore yake masenga segen ka senki. Ya fama. Fana sila. Nto dimine do ikoro de. Ne wele. Ima apelta. Atila ka tiko foso. Mati soro endo. Okuma mone tumbeno. Ki buramuso de fartu mandala. Anogara kon. Anogara. Fana sila. Ini mamne che nyoka yiwa. Ama se ka nyoka yede. Parce que buramuso koma. Ko atara baragero la. O kama ama se ka nyoka yede. Fana sila. Mena moko yela. Ma deliki nyoka. Chane ye kabako moko. Ite moko mdon. Ebe ka jikini la ula. Ni sira koro badi depuis ne ma bange ne ba ani ne buramuso jigiya dɔ b'u cɛ o de ye ne bila ka sɔn nin furu in ma ne se ko fosi tɛ nin furu in ma fɔ ne ka taa nin furu in kɛ Fana sila ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna kana sɔn ka don cɛ si ka furu la ten I tɛ cɛ min dɔn sinon I b'i tigɛ su yɛrɛ ɲɛ la bon I b'a dɔn ko an ka kanu de kɛ kana don cɛ si ka furu la I tɛ cɛ min dɔn e filɛ k'o kanu ko min fɔ o de nana ni kɔlɔlɔ camanba ye an ka société kɔnɔ cɛw bɛ ka musow faga musow bɛ ka cɛw faga o dun ye kanu de kɛ ka sɔrɔ ka na kɛ furu ye ka to ne ka taa nin na an kana an ka sirakɔrɔ bɛɛ bila dɛ ne to yen ne ka taa dɔ kɛra Fana sila ni ne cɛ kanu ye ni n'a bɛ don cɛ la ka tɛmɛ a taara ten mansaw ta la k'aw di ɲɔgɔn ma I ma da ne ka kuma la furu ye Ala ka fɛn di Ala ka fɛn dilannen de ye furu ye kana n bilasira ni kuma dɔw ye duwawu kɛ n ye an ka da Ala la an ka to Ala kɔ I ka n bilasira ni hinɛ kuma ye n bɛ taa nin furu in lajɛ Fana sila ni ko ten ne y'a mɛn ne ta ye ladilikan ye k'a f'i ɲɛna ne ka se ka awɔ don min na I bɛna segin ka na fɔ ne ɲɛna ko I y'a fɔ ta mami o don ni bi tɛ kelen ye parce que ne e ta ni fɛn fɛn kɛlen a si de ma laban minnu bɛ ka ɲɔgɔn kanu kɛnɛma ka furu ɲɔgɔn ma o tɛ ka jaabi ko mansaw ta taa n'i tɛ diɲɛ kalan I bɛ taa diɲɛ kalama ɲɛfɛ la Allah Alhamdulillah. Farai kalu. O ye bi ka kɛnɛ. Awɔ. Basi tɛ. Basi tɛ. Ma. Man dun. Man bɔra san koyi. Awɔ. N'a nana I b'a fɔ ko bi fara o. Ok problème t'a la. I tɛ sigi k'a kɔnɔ a tɛ mɛn o. Ayi ma sigi. I ma sigi. Ayi. Ok. N bɛ ci f'a ye. Farai kalu ne yɛrɛ kun mago b'e la. E mago tun bɛ ne la. Awɔ. O ka di. Awɔ. Ok i sigi k'a ɲɛfɔ. Bi. E ko k'i mago bɛ ne la o ka di. Awɔ ka di. Bisimila. Ne y'a mɛn kɔrɔkɛ kalu k'i terikɛ Badara ko de bɔra Aja nɔfɛ furu la. Awɔ. Ne terikɛ Badara bɔra Aja nɔfɛ furu la. O ko yɛrɛ bɛɛ kɛra ka ban. Worotilaw kɛra fɛn bɛɛ kɛra a tɔ tora dɔrɔn alamisa don an ka taa muso ta ka na n'a ye. Fɛnɛ mɛnɛ ka mɔgɔ yɛlɛma o ɲɔgɔn ye dɛ.
Toko di da. Ni ta do ni badra ba to yere matum na ta o ba aja na fo. Afa ja ko dogo no dugo mo gojmena. Muna uru folo kumbara aja no fe. Yo dabla. Aga ta bolo kili. Uru flana nana bo. Nyama soro kula. Aru to yere makata uru bo no fe. Oh, anya ye muso nyumando. Et puis abe dumo no duimando. Awo donc antara uru bo no fe. Ngoro muso folo me badra bul basali. Ngoro basali kay. Awo basali kay. Joshi, mɔgɔ bɛ se ka fama i balimamuso ma tan cogo di? A bɛ ɲini ka dɔgɔkun 2 bɔ. Ne tɛ e. Mɔgɔ bɛ se ka fama i balima ma tan cogo di? E dun b'a dɔn ne ɲɛ jɔyɔrɔ de e. Salimata, e yɛrɛ b'a dɔn ne ka kow ka ca. E b'a dɔn fana ne tɛ mɔgɔ basigilen. Mais n y'a mɛn. Oye, ni ko ten. Sinon kɔni e yɛrɛ kɔni b'a dɔn kɔni ɲɛ jɔyɔrɔ foyi tɛ ne na ni e tɛ yan nɔ. Ni ne dusu kasi la sisan ou bien ni ne tɔɔrɔ la sisan ne b'a fɔ jɔn na ni e tɛ. O ye tiɲɛ. Mais n y'a mɛn. N'Ala sɔnna ma, n bɛ to ka na. Bon, la y'a mɛn. E yɛrɛ b'a dɔn ne ɲɛ jɔyɔrɔ tɛ mɔgɔ si ni e tɛ. Ni tola ka fama ma a bɛ gɛlɛya dɛ. Non, tiɲɛ yɛrɛ la o ma ɲi. N y'a faamu. N bɛna to ka na wuli la. Sinon basi wɛrɛ tɛ yan. Bi. An ye woro bɔ aja nɔfɛ. A bɛ taa n terikɛ Badara fɛ yen. Muso i b'a bila i kunna muso kɛnɛma jogo a n'a sokɔnɔ jogo tɛ kelen ye. E ni ɲɔgɔnna caman bɛ dugu kɔnɔ. Aw bɛ furu mɔgɔw ka furu dilantɔla de sa ni nin cogo ye. A bɛ taa fɔ yan fɛ ko karisa bɛ tan karisa jogo bɛ tan karisa jogo bɛ tan. Donc ni e nana nin min fɔ ne ɲɛna sisan ni ne ye n ka cɛ wele k'a fɔ a ɲɛna ko dɔ bɔra ne fɛ ko denni nangarabaya ka bon. Donc ne ka cɛ bɛ muruti n'o murutila sisan o tɛ furu salen ye. Donc ne ma furu sa dɛ e ni ɲɔgɔnna mun bɛ dugu kɔnɔ ka yala ka don mɔgɔw kan a ye ka furu a ye de bɛ furu caman sa. Nin hakilina min b'i la nin tagabolo min b'i la i bɛ sen bɔ nin na nin tɛ mɔgɔ danbe ye. Est-ce que i y'a faamu? Nin kuma ni fɔli bɛ ni a fɔ mɔgɔ ma parce que i ye n dɔgɔnin min ye n ka bonyaba b'i ka dugu nin kɔnɔ. Sinon ni mɔgɔ bɛ mɔgɔ la n'o tun ye nin fɔ ne ɲɛna bi walayi da wɛrɛ tun b'a kuma lakali. I bɛ se ka taa. Ɲɛmɛ kɔrɔkɛ. N bɛna fɔlɔ la. Ok. An m'o fɔ. N'importe quoi. Basi foyi tɛ. Ne yɛrɛ y'a mɛn k'a fɔ ko i cɛ ye muso 2nan ta o. Awɔ ye. Ne cɛ ma se ka ne sara fosi la ni muso 2nan furu tɛ. N ye diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ de k'a ye. Ma ma se ka n sara fosi la ni muso 2nan furu tɛ. A bɛ kɛ cogo di? Ne dɔgɔnin ne ko tɛ foyi ye. I ye denmaden sɔrɔ o problème dɔrɔn ye dɛ. Ne kɔni y'a bila o minɛ dɔrɔn ɲɔgɔn na foyi tɛ n'o tɛ i ma den sɔrɔ o dimi de b'a la ani dɔ wɛrɛ kan mais a bɛ bɛn ka n'i jigi tigɛ ala la y'a mɛn i y'a faamu. Ne dɔgɔnin a k'i b'a fɔ foyi ma tiɲɛ en tant que ne bɛ yan foyi t'i la n'a gɛlɛyara dɔrɔn kuma n fɛ i y'a mɛn. K'e bɛ yan wa? E mɔgɔ min tɛ ɲɛ la yɛrɛ k'e bɛ yan nɔ kana kala bila n tolle la bi dɛ. Ne ko an yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la o. I sera muso furu ye. I ka muso ko bɛ da jumɛn kan? Salimata ne ka muso kuma yɛrɛ de b'i da la bi. Wajibi to yen. Ni e ma muso furu a bɛ kɛ cogo di? Ni i bannen muso furu ma kɛ i bɛ taa sɔrɔ i bɛ dɔ de ta kan. Ne ko i cɛ Badara dun. K'o to muso 2nan furu la o bɛ sigi yan
Abola. D'accord. Ne bɛ taa n tun donna b'i la n y'a f'i ɲɛna cogo min na kana na i yɛrɛ sɛgɛn foyi la bilen i y'a mɛn ka n'i yɛrɛ tɔɔrɔ fana a kɛ i n'a fɔ foyi ma kɛ voilà donc n tun donna b'i la n bɛ taa quoi. Oui, n y'a mɛn ni i b'a kɛ Ala kama kana fama ma bilen dɛ. Non n tɛ fama bilen walayi n tɛ fama bilen. Oui, n y'a mɛn. D'accord k'an bɛn han. Awɔ k'an bɛn. Fana sira. Naamu. N'i y'a ye i tun ye n wele an ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ i ka dɔn fɛn bɛɛ n'a sababu le don n tun taalen Kongo kɔnɔ yiribɔ dɔw la ka na bon n nana so sisan an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan i bisimila i bɛ se ka don kɔrɔfɔ tɔ la i b'a ɲɛfɔ ɲina. Sisan Naam. cɛ dɔ kun bɔra n kɔ a bamuso ye n wele ka kumaw ɲɛfɔ ɲɛna bon an filɛ tile min na bi n tɛ fɛ ka don fosi la n kunfɛ tuguni ni m'a ɲɛɲini janfaw cayara kow cayara n bɛ fɛ ka na n'a sɔrɔ n ka hɛrɛ bɛ furu in na n ka don a la ni n ka hɛrɛ t'a la ni n bɛ min kɛ n k'o kɛ o de ye n nakun ye. E ni cɛ ni a ye ma deli ka ɲɔgɔn ye. A ma ɲɔgɔn ye. Baasi tɛ Fana sira Naamu. i ye mɔgɔ ye wa i ba yɛrɛ ye mɔgɔ sɛbɛba ye dɛ i y'a faamuya e ba ni an ka famille an ka mɔgɔba don e kun kan ko o ye ne yɛrɛ ba fɔlɔ kun kan ko ye baasi tɛ Fana sira Gino dogonɛ dɔbaga Ala ye mais Ala fana ni y'a kalifa ko dɔnbagaw ma n tɛna n dogo i la n b'a layɛ bɛrɛ la Ala mana n garijɛgɛ kɛ min ye i d'o mɛn Albisa ka ta ka di ma tun bala sabali ani bala kunun bali ko fini ɲagama bala ɲagama dungiri ɲagama bala ɲagama ko jɔn kan don ko Fana sira kan don Albisa ko cɛ dɔw le bɔle ale kɔ furubolo ma Albisa diɲɛ seleke ninnu kɔnɔ ko a mana ci cɛ la kɔrɔn fɛ a bɛ saraka a mana ci muso la telebi fɛ a bɛ saraka a mana ci bɛnni na worodugu a bɛ saraka a mana ci mɔgɔba la kɔgɔdugu fɛ a bɛ saraka Albisa ko firifiri faragara su bila ko ani ɲinama bila ko kelen tɛ ko n'a sɔrɔ Albisa ko ne badenmuso ka hɛrɛ bɛ furu nin na a ka si b'a la a ka dawula b'a la k'i k'a yira ne la Baya OK TV karamɔgɔkɛ kelen pe aw minnu bɛ yen ni haju gɛlɛn de bɛ aw la
o kɛra haju fan o fan ye dekun fan o fan n'o de bɛ aw de la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan cɛ ani muso farafin ni farajɛw bɛɛ lajɛlen haju fɛn fɛn de bɛ yen ko adamaden de bɛ da ni a ye k'a ma se ka dilan aw ye écran dugumana lajɛ aw ka karamɔgɔkɛ ka numéro ta n bɛ filɛli kɛ ka aw bilasira adamaden mɔgɔ tɛ se ka bɛɛ lajɛlen mago dilan mais i seko ye min ye n'i y'o kɛ a ka ca Ala fɛ nimisa tɛ o kɔfɛ aw minnu bɛ yen n'aw bɛ jago de la aw minnu bɛ yen n'aw bɛ cɛ ɲini de la aw minnu bɛ yen n'aw bɛ muso ɲini de la furu sira kan dusukasi bɛ aw minnu na furuso kɔnɔ cɛ b'o la muso b'o la aw minnu bɛ yen aw bɛ fɛ aw ka jagow ka yiriwa aw bɛ fɛ aw ka papiye ko de balalen don a ma se ka ɲɛ sɔrɔ aw minnu bɛ yen aw bɛ bagan mara de la baganw ka jidi alihamdulilayi o dalilu o ɲuman o b'an bolo aw minnu bɛ yen n'aw bɛ fɛ ka sɛnɛ de kɛ ka masaya sɔrɔ sɛnɛfɛnko la san mana yɛlɛma i ka ɲaga i ka sɛnɛ sɔrɔ la cikɛ sɔrɔ la Ala barika la o dalilu o ɲuman o bɛ n bolo ni haju bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la k'a daminɛ bana gɛlɛn bɛ mɔgɔ minnu na jinɛ bana fara mɔgɔ bana kan ani Ala bana dabari banaw bɛɛ lajɛlen n'o degun bɛ mɔgɔ mɔgɔ kan aw ye écran dugumana lajɛ aw k'aw ka karamɔgɔkɛ wele an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn bɔ dingɛ kɔnɔ ni Ala ka jɛn ye ka foli lase n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma Baya OG TV a kanuba cɛman n'a musoman ani ne yɛrɛ Segu kanuba a cɛman n'a musoman ka foli lase a bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ an b'a fɔ aw salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu